Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw bisimila ko kura aw ka jabarani mandi kɛnɛ kan bi an bɔra ka taga an bɛna jamanadenw ka hakilinaw ɲininkali kɛ sabula an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko yɛrɛfaga cɛyalen don dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ fili baw la a kɛw a ka can yala hakilina jumɛn de b'u k'u bila nin na aw ni ne an ka jɛ k'u ka hakilinaw lamɛn. Allah ne fa tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Muniru Sadesi. N balimakɛ an b'a fɛ ka i ɲininka ni an y'a jateminɛ bibi in na an ka jamana kɔnɔna la yɛrɛfaga cɛyalen don mɔgɔ caman bɛ ka to ka taa ka t'u fili ba la yala e bolo mun hakilina de b'u k'u bila nin na. D'accord yala an ka kuma daminɛ an bɛ silamɛ jamaw fo an tilela yɛrɛ la Ala k'an si yɛrɛ la i y'a faamu i ka question baasi tɛ n bɛna a jaabi yɛrɛfaga min bɛ jamana kɔnɔ bibi in na caman an b'a kɛ dusukasi de ye bon dusukasi i y'a faamu n'a y'i sɔrɔ bon dɔw ka hakilila ye mun ye n ka bɔ diɲɛ na siɲɛ kelen o ye ne ta bannen o de kama u bɛ t'u yɛrɛ fili ji la i y'a faamu. E yɛrɛ bolo est-ce que yɛrɛfaga in y'a solution ye ou bien solution wɛrɛ bɛ e bolo k'o proposer mɔgɔ minnu fana ni a bɛ jugu kɔnɔ ka taga nin kɛwale ninnu kɛ. Bon d'accord n y'i ka question o y'o fana faamu o kɔni o t'a solution ye mais hakilila min b'u bila o la i y'a faamu bɛɛ n'a ka hakilila de don quoi i y'a faamu parce que an ka maître dɔ tun b'a fɔ an ye bɛɛ bɛ sujet traiter n'a ka manière de i y'a faamu cogo min i b'a traiter ten i y'a sɔrɔ olu y'a faamu n'u yɛrɛ faga o y'olu ta bali diɲɛ kɔnɔ ka ban i y'a faamu bon dusukasi dun n'a bilala mɔgɔ kan i y'a faamu a ta i k'a da Ala kun Ala de bɛ se doni bɛɛ kɔrɔ parce que Ala de y'an da an bɛ segin ka taa ale Ala kelen de ma n'o tɛ an bɛ an ka cɛya tɛ an ka musoya tɛ o i y'a faamu parce que a ye mɔgɔ min bɔ ɲɔgɔn la dɔɔni dɔrɔn a ye dɔ kɛ faama ye ka dɔ kɛ fanta ye hali o yɛrɛ la i miiri i ka se bɛ ban don dɔ la parce que bɛɛ bɛ segin ka taa ale Ala kelen de ma ni i dusu kasira cogo o cogo i muso ye fɛn k'i la o i den ye fɛn k'i la o i ka nafolo tiɲɛna o i ka nin kɛra ta o a da Ala kun dɔrɔn i y'a faamu n'i y'a da Ala kun ale bɛ se doni bɛɛ kɔrɔ ale de y'a di o i y'a faamu ale de y'a di an bɛ segin ka taa ale Ala kelen de ma o ye ne ka ɲininkali jaabi ye. Ok merci beaucoup i ni ce i ni baraji ka tɔgɔ ani jamu. Ne tɔgɔ Alu Jalo. Ok ne fa an b'a fɛ ka i ɲininka nin wagati in na yɛrɛfaga cɛyalen don mɔgɔw bɛ ka to ka taa k'u fili jiw la e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de bɛ k'u bila nin kɛwale in na. Bon o ye niminɛbaliya de ye bon niminɛbaliya b'a la i ye n ka kuma faamuya bon n'i y'a lajɛ yɛrɛ u ma da Ala ko la kɔntɛ n'i dalen don Ala ko la dusukasi mana na cogo o cogo a da Ala kun i ye n ka kuma faamuya n'i y'a da Ala kun cogo o cogo a mɛn o mɛn dusukasi nin bɛ ban mais n'i yɛrɛ faga kisi t'i ye dɛ parce que o fɔlen don k'a bila yɛrɛfaga su kisi t'a ye i y'a faamuya fɛn o fɛn b'u yɛrɛ faga n'i y'a jate yɛrɛ minɛ silamɛ t'u ye n'o tɛ silamɛ yɛrɛ a tɛ sɔn k'a yɛrɛ faga i ye n ka kuma faamuya o kɔni ye ne ka laɲini ye. Ok yala e bɛ se ka ladilikan jumɛn de lase minnu kɔni ta kɛra o kɛra ka ban nka minnu bɛ yen nɔ ni u b'a fɛ ka hakilina ta e bɛ se ka ladilikan jumɛn de lase olu ma. Bon ne bɛ se ka min lase olu ma mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ faga tɔɔrɔ kosɔn parce que tɔɔrɔ nin Ala ka latigɛ de ye Ala de b'a boli a ka jɔn kan k'i lajɛ i y'a faamuya a bɛ se k'i lajɛ e yɛrɛ ka di ale ye i y'a faamuya mais a bɛ latigɛ nin boli e kan k'i lajɛ mais n'i ma latigɛ kun fo n'i ye ko kɛ ko min man ɲi a bɛ kɛ farisogo ma tɔɔrɔ ye n'i ye dusukun farinya ka tɛmɛ farisogo kan farisogo farinya ka tɛmɛ dusukun kan a bɛ kɛ dusukun ma tɔɔrɔ ye i y'a faamuya f'i ka dusukun de bila sanfɛ toujours i y'a faamu o ye ne ka laɲini ye. n cɛ i ni baraji ne fa. an la ne fa. an b'a an la sumu. tɔgɔ ni jamu. Mamadu Jawara. Jawarakɛ an b'a fɛ k'i ɲininka bibi in na yɛrɛfaga cɛyalen don an ka jamana kɔnɔna na e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de bɛ ka mɔgɔw bila nin na. Bon hakilina bɛ ka mɔgɔw bila nin na parce que bɛɛ n'a ka dusukasi de don musoko dusukasi bɛ dɔw la wariko dusukasi bɛ dɔw la sokɔnɔna fana dusukasi bɛ dɔw la mais o bɛɛ la ta o ta i ka n'i yɛrɛ faga kɔni fɛn o fɛn mana k'i la
si de bɛ mɔnɛ bɔ a kɛra togo togo ni Ala ye si jan d'i ma ni mɔnɛ mun donn'i la i bɛ se k'o si bɔ mɔnɛ kɔnɔna la mais ne y'i yɛrɛ faga o ye kɔni ta bannen de a la o par exemple sisan dɔ ka na ne lawuli ka bɔ yan sisan ne ka sin k'a yɛrɛ faga ten o t'a gɛlɛya ne la sini ma sini ne bɛ se ka don bitigi kɔnɔ parce que ne bɛ gitɔrɔn da de la yan bi ne kɔni ka fɛla kɔni y'o de ye. E yɛrɛ bolo sa e bɛ se ka hakilina jumɛn de di mɔgɔ minnu fana bɛ n'olu bɛ ka nin hakilina in ta e bɛ se ka mun de f'u ye walasa u ka nin hakilina in bila. Bon ne kɔni bɛ se ka mun f'u ye cɛ yɛrɛ ka di Ala ye kɔni yɛrɛfagasiw kɔni tɛ mɔnɛ bɔ cɛ yɛrɛ la i bɛ dugawu de kɛ i yɛrɛ ye dɔrɔn su ni tile Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma parce que sijan ni kɛnɛya kɔni fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ne kɔni y'i yɛrɛ faga o y'a bannen don fɛn min bɛ k'i la sisan dɔ bɛ k'an bɛɛ la o ale yɛrɛ cameraman dɔ bɛ kɛ e yɛrɛ la o mais ne y'i yɛrɛ faga sa o t'a bannen ya mais ne y'i muɲu ka sabali ni Ala deli si la n'i ye si sɔrɔ i bɛ se ka mɔnɛ caman bɔ i n'a fɔ par exemple an bɛ mɔgɔ caman dɔn u b'u lajigin ka bɔ moto kan k'u ka moto minɛ ka taa n'u ye mais u bɛ dɔw faga olu ka ko bannen mais minnu bɛ moto d'u ma ka taa olu bɛ tila ka mobili sɔrɔ ka du sɔrɔ ka fɛnba sɔrɔ o kɔni ye ne hakilina ye salamu aleykum. Merci beaucoup Nceni Baraji. Sari n'i ye ne yɛrɛ kɔni ɲininka ne yɛrɛ hakilina ta ye min ye parce que fɛn dɔw bɛ ka fɔ depuis bi tɛ mais maliyɛnw tɛ k'a jate parce que pɔnkɔrɔnin fɛn de bɛ yen sigifɛn de bɛ yen mɔgɔ sɔnna o mɔgɔ sigifɛn bɛ yen mɔgɔ ma sɔn o sigifɛn bɛ yen i y'a faamu bon a fɔra depuis bi tɛ ko mɔgɔw ka hakili to sarakabɔ la saraka de ka bɔ ni mɔgɔw ma sɔn sarakabɔ ma bon sigifɛn minnu bɛ yen olu mago bɛ adamaden de la e ma ye o b'u dogo mɔgɔw parce que tellement adamaden y'o sɛgɛnli min kɛ ala o ko o ye Ala deli ko Ala ka dibilan don u ni ɲɔgɔn cɛ ani adamaden cɛ u ni adamaden cɛ sisan bon donc la sisan donc ni sigifɛn bɛ yɔrɔ la u mago bɛ saraka min na ni an banna kan t'o kɛ sisan donc n'u mago jɔra an na donc u b'o de bɔ an na i b'a sɔrɔ n'a caman minɛna sisan i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ adamaden dogo yɔrɔ i b'a sɔrɔ o y'o bɔ i y'a faamu ou bien i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa ye fɔ yɔrɔ jan i y'a faamu donc san caman u bɛ nin kuma fɔ mɔgɔw tɛ k'a jate sigibaga kɔrɔkɔrɔw tuma bɛɛ u b'a fɔ arajo la mais jamana ɲɛmɔgɔ mago t'a la donc i b'a ye accident juguw bɛ kɛ ou bien dɔw bɛ taa yɛrɛ fili a yɔrɔ la donc a bɛɛ y'o de ye n'u mago jɔra la sisan hali n'i bɛ n'a sɔrɔ i bɛ fɔ ba kɔfɛ de u b'i wele i bɛ taa i bɛ t'i yɛrɛ de ye i bɛ t'i yɛrɛ fili a fɛn fɛn bɛ ka kɛ ɲinan dɔrɔn tɛ o a bɛ deli ka kɛ n'a ma fɔ muso dɔ y'a yɛrɛ fili a bɛ fɔ ko cɛ dɔ y'a yɛrɛ fili donc a bɛɛ ye n'a ɲɔgɔnna dɔrɔn donc jamana ɲɛmɔgɔw de ka kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka saraka bɔ wari bɛ ka taa taabolo dɔ la u k'a don fɛn dɔ la fɛn min bɛ an bɛɛ lafiya ne kɔni ɲɛ b'o dɔrɔn de la n'a fɔra ko sigifɛn mago bɛ min na u ka gɛrɛ sigida mɔgɔkɔrɔbaw la minnu b'a dɔn u k'u ɲininka a ka kan ka kɛ cogo min na a ka kɛ o kɛcogo la u ka sarakaw bɔ an bɛɛ bɛ lafiya n'u m'o kɛ an tɛ lafiya dɛ. Nceni Baraji ne fa. Ngai tɔgɔ ni jamu na fɔlɔ an la ne fa. Awani wala. Tɔgɔ ani jamu. Ne tɔgɔ ye Ama Haidara. Haidara kɛ bibi na an ɲɛ b'a la an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka to ka taa u yɛrɛ faga e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de b'u k'u bila nin kɛwale in na. Hakili min b'o la dɛ dusukasi de bɛ mɔgɔ bolo la ta na dusukasi juguyala la dɔrɔn i t'a dɔn i bɛ nin kɛ i bɛ miiri bɛɛ de kan na miiri juguya dɔrɔn i bɛ nin kɛ na miiri jugu la dɔrɔn i bɛ taa ka taa i bɛ miiri k'u b'i yɛrɛ faga wa i bɛ t'o la fo i b'i yɛrɛ faga dɛ miiri jugu de b'a kɛ quoi. Ne fa est-ce que e yɛrɛ bolo yɛrɛ faga in y'a solution ya walima hakilina dɔ b'e bolo k'a lase mɔgɔ minnu fana b'a fɛ k'a kɛwale kɛ. Fagali nin kɔni ta fɛn ye o t'a ɲɛ o n'o tɛ n'i bɛ se ka limana i bɛ limana dɛ n'i ma se limana kɔni a laban ye i b'i yɛrɛ faga de limana dɔrɔn de don i bɛ se ka limana de kɛ i bɛ se ka bɔ a la dɔɔni a bɛ bila waati dɔɔni n'o tɛ hali ne yɛrɛ dusukasi ni ɲɔgɔnna a ye ne minɛ o a ye ne minɛ ne ye tile 15 kɛ ne tɛ sunɔgɔ hami kama ne ye fɛn bɛɛ miiri ne tila ka limana dɔrɔn a bɔra ne dusu la dɔɔni fo ka taa a banna o de don o de y'a ɲɛ ye. Merci. Tɔgɔ ani jamu. Ablaye Jakite. Filakɛ bibi na n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna la yɛrɛ faga cayalen don mɔgɔw bɛ ka t'u fili an ka baw la ka u yɛrɛ faga e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de b'u k'u bila nin kɛwale in na. Bon a bɛ population de nɔ ye ani sɔrɔdasiw ani polisiw parce que ni polisiw jɔyɔrɔ la mɔgɔ tɛ se ka taa ba la n'i y'a ta ka lajɛ ba de b'an fɛ denmisɛnninw ka ca fana bon n'a y'a sɔrɔ sécuritaire bɛ yen mun bɛ ba in sécurité bon o ka ɲi kosɛbɛ. E yɛrɛ bolo sisan yala mun de kan ka kɛ walasa ka nin kɛwale ninnu bali.
fɛn mun kan ka kɛ walasa ka nin kɛwale ninnu bali polisiw de kan ka yɛlɛ ji sanfɛ su ni tile pour an ka se ka nin bali an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma polisiw ani population an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka nin ko in bali. Nceni Baraji, merci. An b'an lante. Tɔgɔ ani jamu. Ne tɔgɔ Mamadu Tangara. Tangara kɛ bibi in na an ɲɛ b'a la an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka to ka taa an ka baw la ka t'u yɛrɛ faga e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de bɛ u bilala nin kɛwale in na. Bon ni min muso y'a sɔn ja o bɛ taa yɛrɛ faga ou soit ni min ye jamana nafolo dun a bɛ se ka kɛ o fila dɔ la kelen de ye quoi mais souvent muso sɔnja de ka ca n'a bɛɛ ye ne hakilina o ye quoi. Mais e yɛrɛ bolo est-ce que yɛrɛ faga in ye a solution ye walima hakilina wɛrɛ bɛ e bolo ka a fɔ mɔgɔ minnu fana b'a fɛ k'a kɛwale kɛ yan. Ah bon hakilina tɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛwale kɛ mais min kɔni ka ɲi kɔni u k'a dabila o de y'a solution ye mais fagali kɔni tɛ solution ye n'i ma min ɲɛ sɔrɔ yan bon k'a fɔ i b'i yɛrɛ faga kɔni o ye retard de ye quoi n b'a fɔ ma ka tila k'i somɔgɔw bila don na tuguni o de ye ne hakilina ye. Merci beaucoup ne fa. Ayiwa an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka jamanadenw ka hakilina lamɛn bɛɛ ye i ta fɔ ayiwa an bɛ aw fɛnɛ kɔnɔ aw fɛnɛ k'aw ka hakilinaw di an ma commentaire la aw ka j'aime baden kɛ ani aw ka notification aw k'olu fɛnkɛ walasa ni an sera ka n'an y'an ka émission minnu bila dɔrɔn aw ka se ka olu sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.